fila tɛ kɛ su kelen kɔnɔ. Witiri fila tɛ su kelen kɔnɔ. I ka seli ni mɔgɔw ye o de baraji ka bɔ parce que e muso dɔw bɛ yen n'e ma seli n'o ye o tɛna sɔrɔ ka kɛ. I den dɔw bɛ yen o tɛna sɔrɔ ka kɛ. I denmisɛnnin minnu bɛ yen olu b'a sɔrɔli min kɛ ka kɛ o bɛ ka bila e de ɲɛ. N'a tigi balikuyara don min a ye baraji bato minnu kɛ o bɛna tila e ni a den ba cɛ. I niyɔrɔ ka ca o la. Ka sɔrɔ a balikuya. Ka sɔrɔ a balikuya denmisɛnnin ka sɔrɔ denmisɛnnin balikuya. A bɛ seli o seli kɛ a b'a ko ala k'o kɛ. Baraji tɛ denmisɛn y'a si la. A tɛna se a baraji bɛɛ maralen bɛ. N'a balikuyara don min dɔrɔn o bɛ baraji tila saba ye. O bɛ fila di ba ma ka kelen di fa ma. Allahu akbar. La yu'akhidhukum Allah. Allahu ta'ala tɛ aw minɛ. Billahi. Ni batara kalli ye. Fi aymanikum. Aw kallu la. Walakin. Nka sa. Yu'akhidhukum ala b'aw minɛ. Bima. Ni fɛn de ye. Akhadtum al-aymana. Al-aymana k'o kɛ kalli yɛrɛ yɛrɛ ye. I ka batara ka fɔ ka cɛ walayi ka ca. I tɛ minɛ o t'i minɛ o ma. Ni ko nana kɛ sɛbɛ ye sa. Ayiwa ko nin ko in nin ye nin tɛ tulonkɛ la nin ye dɛ. Walahi bilahi ladi la ilaha illa Allah. N'i ye nin fɔ dɔrɔn o kɛra sɛbɛ ye. N'i ko ko n bɛ nin kɛ n'i ye nin kalili kɛ n'i m'o kɛ i m'a kafara bɔ. N ko i tɛ nin kɛ n'i nana t'o kɛ i ma kafara bɔ. To bɛ mɛlɛkɛw ye ko a y'i kali ne Ala minɛ ne t'a bolo da la. Nka sa n bɛna a yira la n ko n b'a kalama ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. A y'o mɛlɛkɛw ye karisa garisɛgɛ adamadenw bɛ garisɛgɛ de gɛn walima garisɛgɛ wuli ka n'i sɛgɛrɛ ni garisɛgɛ min wulila i tɔgɔ la k'a bɛna s'i ma n'u y'i ɲininka k'i bɛ so kɔnɔ u b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma k'e b'a fɔ a tɛ s'e ma i ka kalili in kosɔn. N'i wulila garisɛgɛ in nɔfɛ ni sanni feere fɛn don n'i sera fɛn sinna sisan i bɛna tɔnɔ sɔrɔ a la n'i surunyana fɛn n'a bɛ nin ka kɛ u bɛ jɛ a la ka di dɔ ma i bɛ n'i sigi mɔnɛni. Ala b'a fɔ i m'i talon yɔrɔ dɔn halisa o. I m'i talon yɔrɔ dɔn n'i talon yɔrɔ dɔn i bɛ segin k'o yɔrɔ bɛɛ i bɛ kafara bɔ. O de kosɔn n bɛna fɔ sisan sisan mɔgɔ min an bɛɛ kalo o kalo an kelen kelen bɛ kan ka kalili kafara kelen kelen bɔ kalo o kalo an kelen kelen bɛɛ parce que e b'i kali sisan e t'a dɔn kali ɛ k'i bɛ nin ko sira kɛ a ma kɛ e bolo i bɛna ɲinɛ. Ala bɛna o ɲɛf'i ye sisan. Allahu akbar. Fa kafaratuhu. Ni maa min ye i kali Ala la ko n tɛ nin kɛ walima n bɛ nin kɛ ni kalili tiɲɛn'i bolo a kafara. It'amu asharati masakina. O ye misikina cɛ 10 dumuni ye. Misikina kelen o kelen mure kelen kelen n'a kelen kelen bɛɛ ma jɛlen ma. Min awsati ma. Kabini fɛn na cɛmancɛ ta la. Tut'imuna ahlikum. A b'a dun ko dumuni dumuni min na n'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ bi. Ni malo ni ɲɔ saɲɔ ni keninge ni malo i b'a lajɛ min bɛ miliye la. Malo bɛ san bɛɛ de. Malo ani saɲɔ ani kaba ani keninge. Ne to ayi sɔ tɛ jate a la sɔ. O tɛ mɔgɔ t'o san a kɛrɛkɛrɛ ma k'a kɛ dumuni ye o. Mɔgɔw b'o kɛ sarakaw de ye ka caya. Bɛɛ bɛ min dun. Mɔgɔw bɛɛ bɛ min dun. O cɛmancɛ ta. Ɲɔ jumɛn? Saɲɔ. Saɲɔ da ka gɛlɛn ni fɛn ye. Keninge ye. O tuma i bɛ saɲɔ i b'o kilo tilancɛ san. Han? I b'o de di di misikinɛ kelen kelen bɛɛ ma. A cɛ tan kilo tilancɛ tilancɛ. N'i y'o di. Ni nɔnɔ sɔngɔ kɛra min ye i b'o d'a kan ka d'a tigilamaa ma n'o kɛra i b'o k'i b'a fɔ Ala ne ka kalili ka ca n t'a dɔn ni kalili kelen min bɛ n na n'an t'a kafara dɔn i b'a dɔn Ala nin k'o kafara ye i mana bɔ ɲinan kalo in na kalo kura mana jɔ i b'a ɲɔgɔn wɛrɛ bɔ a bɛ se ka bɛn n'i b'o la a bɛna i ni Ala cɛ bɛna jɛya garisɛgɛ bɛ sabati. Allahu akbar. Aw kiswatuhum. Walima i ka misikina cɛ ta i k'u fɛrɛ bɔ i b'a kelen kelen bɛ wele ka na bagisigi yɔrɔ kulusi tigɛ nin na i ka dulokiba tigɛ nin na kulusi ni dulokiba bɛ d'i ma ani fugula kulusi ni dulokiba ni fugula yɔrɔ dɔ ma nɔgɔn nin ye wa bɔn mun y'a to a y'o kɛ Ala ko k'a bɛ an ka diinɛ a bɛ k'an ka lajɛ an ka limaniya b'an bolo cogo min i ka limaniya degré lajɛ mun han Cɛya ni musoya ko tɛ o ko k'a di fantanw tɛ misikɛnɛ de ma cɛya ko t'a la musoya ko t'a la denmisɛnya ko t'a la maakɔrɔbaya ko t'a la Allahu akbar aw tahriru raqabatin walima i ka jɔnkan hɔrɔnya mɔgɔ min lam yajid n'i ma kelen si sɔrɔ nin na i ma balo sɔrɔ i ma fɛrɛya bɔ sɔrɔ i ma jɔn sɔrɔ wa siyamu salasati ayamin ne sɔrɔ i b'o su maa tɛ se ka t'i jɔ ala la ko ne ma nin sɔrɔ o a tile i bɛ tile saba su su kɔni bɛ yen ne ye fantan ye ɔ ko n'i ye fantan ye su kɔni i bɛ se k'o kɛ n'i ma se ka su fɛnɛ kɛ sa o kɔrɔ in tɛ ala fɛ. N'a tun hakili bɛ min na a b'o yafa a tɛ don a nɔrɔ la dɛ i bɛ nin su a dan ma de k'a i b'a tile saba su ka tugu ɲɔgɔn na ala tile saba su o y'o layidu ta i ni ala cɛ o tɛ bila ni nɔrɔ dɛ de muru ka kalabanciya ka bɔ. A tɛ di maa kelen ma kelen kelen bɛ sa de bɛ d'a ma a bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di maa kelen ma dɛ kelen kelen bɛ sa bɛ d'a ma n'i y'a bɛɛ di maa kelen ma i pɛridira o tigi de tɔnɔ la i bɛ tila ka tɔ kɔrɔntɔn ɲini k'olu ta di. Allahu akbar zalika n filɛ ka min fɔ aw ye kafaratu aymanikum ni y'a ka kaliliw kafara ye mana min alabatum n'aw y'a kalili ni kalili tiɲɛna aw bolo wa akhadhu aymanakum lamɔ aw k'a ka kalili tanga ka bɔ tiɲɛni ma yubayyinu Allahu ayatihi ala b'a ka kabakow bange lakum aw ye kadhalika cogo in de la la'allakum a dɔrɔ aw tashkuruna aw na se ka ala ka nɛɛma barika da ye ya ayyuhalladhina ya aw mɔgɔw amanu amanu limaniyara innama al-khamru innama dulɔ wal-maysiru ani sobo wal-ansabu ani jo dɔlenw wal-azlam ani daganiw ni mɔgɔw bɛ kali o la rijsun nin bɛɛ ye sɔfɛ ye min amali shaytani sɛtanɛ ka baaraw don fajtanibu aw y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la sɔfɛ don n'i y'a mɛn sɔfɛ de ko ko haramu n ni le kuran lajɛ n'o ko rijsun n'o y'a ta a b'a fɔ ko k'a tɛ kuranɛ kɔnɔ ko haramu bon ni yɛrɛ sababu jigin sababu sɛni mamadu ye dugawu kɛ a ko allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya ala an b'a ɲini i fɛ i ka walawalani k'an ye loko in na walawalani min bɛ maa ka bana basi ke yasalunaka anil khamri fɔlɔ jiginna ala kira ye sɛni mamadu wele a y'o kalan a kan a ko kira ma a ko halisa ko ala ne b'a ɲini fɛ i ka bangeni k'an ye dulɔ la dulɔ min bangeni min n'o an ka bana basi ni aya jiginna a y'a wele ka na a ye aya kalan a ye sira min kɛ la'allakum muntahun o bɛ ɲɛfɛ sɛni mamadu ko ko intahayna ya rabbi ala an farila la Allahu akbar. O ye tɔnɔ ɲini ye o ye tɔnɔ ɲini o tɛ jate komi sisan i ye sanni kɛ mɔgɔw bolo ka caya tubabu b'a kɛ n'i ye sanni k'u bolo ka caya o bɛ n'i ladiya ko an ka kiliyan ɲuman y'i ye n'i banana walima n'i muso banana walima n'i den banana u bɛ taa n'o y'u fɛ yen k'o furakɛ i ye a ka jɛ kɔsɔn foyi t'o la. Ɔ n'a tigɛ dir'i ma n'i taara fɛ n'i ma taa dun n'i ma taa wa a mago bɛ min na n'o taara n'o y'a minɛ. An b'o ka kiiri kɛ komi moto nin n'a nana bɔ fɛn kan n'a nana bɔ jufa dalen kan a b'a fa tigɛ a la ala m'an bɛnna sababa ma an ko k'an k'i basi. Innama yuridu shaytanu innama shaytanu b'a laɲini an yuqi'a al-adawata a ka juguya bila bainakum aw silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ wal baghdha ani ko ni a k'o bila aw ni ɲɔgɔn cɛ fil khamri dulɔ minni na wal maisiri ani so bonni na wa yasuddakum sitanɛ b'a fɛ k'aw bali an zikrillah ka bɔ Alahu taala tɔgɔ fɔli ma n'i sulen bɛ wagati min i tɛna se ka zikiri da wa anis salati sitanɛ b'a fɛ k'aw bali ka bɔ seli ma n'aw sulen bɛ wala antum walima n'a bɛ sobon fɛn kunna n'a bɛ damiye kunna walima a bɛ marasi kunna sobon na wari t'a la don seli wagati mana se i tɛ taa seli Ala ye sobon ni dulɔ min haramuya aw kan. فهل أنتم يلا أو منتهون أو فرلالا وسيدنا عمر كان فرلالا وأطيعوا الله ما هو كتوالك يا مركانكو وأطيعوا الرسول أكتوالك رك يا مركانكو واحذروا أكا يرتنا على قدما فإن تولوا نيكو كي السنة نيكو السنة كا هذا بلوسا كانوا ودي بلو فرلا ما فوق فري تقلا سكون تسنة تسنة الله كم ده؟ من بشو؟ نيش نيش سوبيتا ويا لا كوتاي شو أو بديك شو يا ويا شو يا سالين فوي تولا أو يا شو يا سالين فوي تولا يمين ويا لا كوتاي ده كم ما بس لا سنة و دوغا جوا مغاريلا دوبا خن يش أتريشن إكيتو سلا إكاسلي يا سالين نو مثلا إيه يا لا كوتا ولا بيسلا ولا مسوكم مرينيه قال أجي إيه على كده ولا بيسلا مود اللوراب ورأيته قال أجي إيه ده حرامية يا يمين فليه حرام نبلغ تكسلي سالم الله أكبر فإن توليتم إن توليتم لا يا كودين قبالة بتوما فاعلموا أو كادو أنما البلاغ أنما كرا لسلي على رسولنا المبين ليس جناح على الذين موقع آمنوا ما منوا لمن يرى وعملوا نبارك الصالحات بارك مونا ثم جنون كافرنا صايمو ويه حرمنا فلو من دون كرولة جنون تيك ولا زما sani k'a tɔ i ka don maa ɲɛnamaw cɛrɔ i bɛ miliye cɛrɔ min man ɲi i ye sobonw kɛ i ye suyaniw kɛ i y'o fɛn minnu sɔrɔ k'o dun ni nana tobi ni a fara silamɛw kan n'i ye baara ɲuman kɛ dɔrɔn i ye nin min kɛ jurumu t'i la o la Allahu akbar idha ma tubana min taqaw taqaw n'u yɛrɛ ta haramu kow la wa amanu n'u dara ala la wa amilu n'u ye baara kɛ as-salihati baara ɲumanw na thumma o tɛmɛnen kɔ taqaw u siranna ala ye u dumuni ala ye siranya kan wa amanu u limaniya u sabatila limaniya kan thumma o tɛmɛnen kɔ taqaw u nasira ala ɲɛ wa ahsanu u ye baara kɛ k'a ɲa wallahu ala yuhibbul muhsinin na ɲumankɛlaw ala b'olu kanu kosɛbɛ ya ayyuhal ladhina adamaden taacogo de ye nin maa si tɛ yen k'a fɔ kabini denmisɛn fo ka taa se kɔrɔlen ma i ma fɛn jugu kɛ o tɛ yen fo kiraw kiraw dɔrɔn i bɛ sira fara n'i ye sira fara n'o ye jɛngɛ ka bila sira kan o tuma sira ala ɲɛ i ye min kɛ sira fara in kɔnɔ ala n'i tubira k'ale y'o yafa. N'i y'o min sɔrɔ foyi t'i ma o la o wari min b'i bolo i b'a so min kɔnɔ o bɛɛ ye halala foyi t'i kan o la Allahu akbar ya ayyuhal ladhina ya mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara layabluwannakum Allah wallahi ala bɛna aw jarabi bishay'in ni fɛn ye min as-saydi kabini fɛlɛ kungo kɔnɔ suguw la tanaluhu aw aydikum bolo bɛ fɛn minnu sɔrɔ walima o kɔngɔ n'a ka tamakalaw bɛ min sɔrɔ liya'lama Allahu man Hudaybiya san Hudaybiya o ye san jumɛn ye ala kɛra bɔlen Makan ka na Madinɛ san kelen san fila san saba san naani san duuru san wɔɔrɔ san wɔɔrɔ a nana sigi a y'a ye a donna Makan ani sahabaw ka taara tawafu kɛ ka Safa ni Maruwa taama u y'u kun di u y'u kɔsigiw kan bagan minnu b'u bolo u ye baganw kan tigɛ dugu jɛlen a y'o fɔ sahabaw ye nin fɔlen u ko tuma na ko ni n ye nin ye ne kɔni bɛ taa an ka taa sa ala min ye nin yira an na o kɔrɔ ye an bɛna don fɛn kɔnɔ magan kɔnɔ sahabaw y'u labɛn u y'u labɛn tuma min u wulila u bɛ taa sani se n'u nana jigin naamu talen don naamu min talen don u fɛ n'u bɛna taa n'o ye n'i bɛ naamu na a tɛ bɛn i ka kungosogo faga kungosogo ye jumɛn ye a duwani i t'o faga fɛn ayi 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 sa o y'a aw bɛ ka belebeleba fɔ sonsani i t'o faga faga dɔ wɛrɛ bɛ zon ka bɔ ni min ye o ngɛlɛnni i t'o faga ntoloni i t'o faga n'a bɔr'o la ka na se sinɛ ma han ka na se kɔngɔrɔ ma ka na b'o la ka na se dajɛw ma ka na se sigiw ma ani sama ani kungokɔnɔ ɲaamu n'i ye naamu ta nin kelen si fagali tɛ bɛn i ye bon n'ala ko k'a b'a ka jɔn jarabi fɛn min n'a bɛ fɔ k'i kana nin kɛ a b'o caman de ci ma k'a lajɛ n'a sɔrɔ i ye layidu min ta i bɛ a layidu dafalen bɛ walima a dafalen tɛ sabaw nana don kuma b'u la u b'u ka tilise kɔrɔ sinɛ ni vitesse bɛna ka don tilise kɔrɔ k'a jɛ tori la ta n'i bolo bɔ i bolo bɛ se k'a sen minɛ n'i ye tama ye k'a sɔrɔ tama b'a sɔrɔ nka k'a fɔra i k'i kana maga a la. N ko nin de bɛ dɔn adamaden ka ala ye siranya tɛ dɔn f'i kelen ni ala ko kelen i kelen ni walimuso kelen n'i tɛmɛna k'o de ye ala ye siranya ye i kelen ni wali wari dali i kelen i tɛmɛna k'e ma ta o de ye ala ye siranya ye. Allahu akbar. Liya'lama Allahu man ale ye nin kɛ min kosɔn a ka maaw dɔn yakhafuhu maa min bɛ siran ɲɛ bilghaybi k'i dɔn ko dogolen bɛ kelen ni ala kutako kelen faman mɔgɔ min ihtada ni yadara ba'da zalika fasadi ye tɛmɛ kɔfɛ i taara baara sɛnɛ kɛ falahu azabun lazabu tigilama ye alimun n bɛ maa dimi ya ayyuha allazina ya aw mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara la taqtulu sayda a kana fɛlɛfɛnw faga wa antum alihalama aw hurumun n'a ye naamu ta a kana fɛlɛfɛn faga wa man mɔgɔ min n'i ye fɛlɛfɛn faga minkum kabini aw silamɛw la muta'ammidan i y'i tugu k'a faga fajaza'u misli ma fɛn ɲɔgɔnna sara de b'i kan qatala i ye fɛn min faga min an-na'ami kabini sokɔnɔ bagan na yakum zawa adlin tilennenya dunge fila de bɛ kiiri tigɛ bi n'a ɲɔgɔnna ye minkum kabini aw silamɛw la hadiyan hadiyan o fana bɛ kɛ hadiya de ye baligha a al-ka'bati bɛ se alikaba ma n'i sara n'a ye i b'a kan tigɛ i b'a saraka aw kaffaratu ta'ami masakin walima i ka misikinɛdenw dumuni o kafara i k'o bɔ k'o bila hadiya nɔrɔ aw adlu dhalika walima o ɲɔgɔnna i k'o sun siyaman i b'o sun kɛ liyadhuqa a sun n'a sɔrɔ sisan i ye fɛn min faga o y'a a sɔngɔ lajɛ a bɛ taa bɛn mure 100 de ma mure 100 n'a bɛ bɛn o ma i bɛ tile 100 de sun tile 100 ni mure kɛra tilancɛ ye i bɛ tile kelen dafalen sun i b'a kɛ tile 21 tilancɛ tɛ sun na tilancɛ tɛ sun na tile 100 i b'o de sun mure kelen kelen dɔyɔrɔ la. Sunkalo tɛ i bɛ se k'o bɛɛ di maa kelen ma n'a y'i diya sisan ni maa minnu bɛ yen n'u tɛ se ka sun kabini sunkalo tile fɔlɔ sariyatigiw jɛn'i ma i bɛ mure kilo 15 o de bɛ tile 30 ma i bɛ kilo 15 i b'a suma n'i y'a suma i b'a nasɔngɔ d'a kan ka fantan dɔ filɛ k'a ta ka d'o ma n'i y'a d'o ma o fantankɛ bɛ nisɔndiya n'a ka sudakari sɔrɔli ye a bɛ nisɔndiya n'a ka suguri sɔrɔli ye o nisɔndiya n'o sɔrɔli ye o baraji ka bon e ma ka tɛmɛ e ka maɲumanko sunni kan i sunni bɛ somɔgɔw jɔrɔlen b'i kunna dɔw ta y'o ye ayi babila ye sama soma fɔlɔ dɛ somɔgɔw tɛ jɔrɔ ale kunna i y'a faamuya a bɛ sun kɛ. والله ما والله ايه مسألة ايه تشتغل اسرع تشتغل اسرع ها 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 سمر ابا جوفه ها ها ايوه ما تقول Allahu akbar liyazuqa nin kɛ kun ye mun ko a tigila maa ka nɛnɛ nin kɛ wa ba'da amrihi a ye ko min kɛ o kɔlɔ a k'o nɛnɛ afallah ala y'a fara amma ka bɔ fɛn ma salafa min tɛmɛna aw bolo kabini fɛlɛfɛn fɛ fagali lasani haramuya kana wa man mɔgɔ min sa aada n'i seginna ka taa kungo kɔnɔ sogo fagali ma fayantakimu ala bɛ Allah tajuru sara bɔ kɛ minnu o tigilama la wallahu Allahu taala azizun ale yɛrɛ wuli masa a ka masaya dhu kɔnɔ intikamin tajuru sara bɔ dunge don wa illa saydul bahri aw silamɛw ye baji kɔnɔ suguw dunni ala y'o daga lakum aw ye wa ta'amuhu n'i bɛ naamu na o i tɛ naamu na a bɛɛ ka kan wa ta'amuhu baji bɛ sogo jɛgɛba minnu fili a su ka bɔ a kɔnɔ k'u bili kɛnɛ kan mata'an ala y'o kɛ daamu ye Lakum. lakum aw y'a b'o dun wa hurima saydul barri wali wali sayyarati wa ani lisayyarati taamadenw dagalen b'olu ye wa hurima saydul barri girikan suguw fagali o y'o de haramuya alaykum aw ma ma dumtum ma dama n'aw duminen bɛ huruman n'a bɛ naamu na wa taqullah lamɔ a ye siran Alahu taala ɲɛ alladhi masa min tusharuna n'u gɛngɛ ilayhi ka da Alahu taala ma ye siraw ɲɛ ja'ala Allahu al-ka'bata Alahu taala ye alikaaba kɛ wal-bayta min ye so ye al-harama min ye hɔrɔma yɔrɔ ye qiyaman a y'a kɛ jɔli ye linnaasi maaw ye maaw bɛ to ka hiji jɔ baara kɛ yen dɛ wash-shahra a ye kalo kɛ al-harama min ye hɔrɔma kalo ye wal-hadiya a ye hadiya kɛ ani wal-qala'ida bagan hadiya minnu dulonnen don dhalika a y'o kɛ lita'lamu n ko sɔn aw ka se k'a dɔn anna k'a Allaha fɔ Alahu taala ya'lamu ma ala bɛ fɛn bɛɛ fi kalama fɛn samawati bɛ sankolo wolonwula wa kɔnɔ ma ala bɛ fɛn kalama fil ardi fɛn bɛ dugumakolo wolonwula kɔnɔ wa anna Allaha k'a dɔn k'a fɔ Alahu taala Alimun. alimu ala ye dɔnni masa ye bikulli shay'in ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye i'lamu aw silamɛw k'a dɔn anna k'a Allaha fɔ Alahu taala shadidul ala ka iqabi yangata ka gɛlɛn kosɛbɛ wa anna aw Allaha k'a dɔn k'a fɔ ala ghafurun yafa masa don a teriw ye Rahim. a bɛ hinɛ u la ala ma hinɛ n'aw la ma 'ala ar-rasuli ma ala rasul foyi tɛ ciden kan illa al-balagh ko fɔ ciya laseli wallahu ala ya'lamu ma ala bɛ fɛn dɔn tubduna aw bɛ fɛn min bange kabini a ka baaraw la wa ma a bɛ fɛn kalama a taktumuna b'a dogo ka minnu kɛ ala b'a kalama qul ya Muhamadu k'a fɔ la yastawi al-khabithu juguman n'o ye haramu ye o tɛ damakɛɲɛ wa tayyibu ani timiman n'o ye halala ye o tɛ damakɛɲɛ ولو أعجبك كثرة الخبيث hali ni juguman in caya n'o y'i kabakoya فاتقوا الله a ye siran Alahu taala Ya ya ulul a ka albabi. a ka haramu ye k'a to yen ya Ya ulul ulul albabi ya hakilima dungew لعلكم a dɔrɔ aw تفلحون na kisi ala ma n'aw kisira يا أيها الذين an bɛna da min na sahabaw ye kira ɲininkali caya kojugu o kɛra ala y'i kanto ya ayyuhal ladhina ya mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara إن تسألوا a kana kira ɲininka An ashiya. ka bɔ ko dɔw ma إن تبدأ n'u nana o bange Lakum. lakum aw ye تسؤكم o bɛna aw fujunu وإن n'aw تسألوا dun bɛ ka ɲininkali kɛ عنها ka bɔ ko ninnu ma حين wagati min ينزل القرآن n'u ka kuranɛ jigin wagati min n'a ye ɲininkali kɛ ala o tuma تبدأ u b'a bange Lakum. lakum aw ye عفى الله ala y'a fara Anha. ka bɔ a ka ɲininkali fɔlɔ tɛmɛnenw ma والله ala غفور ala de ye yafa masa ye Alimun. masa muɲunen don فسألها قوم ba ti maaw dɔw ye ko n ye ninnu ɲininkali kɛ من ka قبلكم fɔ aw ɲɛ u y'u ka ndogoɲɔgɔnw ɲininka o la ثم o tɛmɛnen kɔ أصبحوا olu na laban Kafirina. kafiriyara biya ni ko ko min ɲɛfɔra o kafiriyara n'a ye ما جعل الله من بحيرة bahira ti baga ala m'o kɛ sariya ye ولا سائبة sa'iba baga ala m'o kɛ sariya ye ولا وسيلة wasilatu baga ala m'o kɛ sariya ye ولا حام hamin baga ala m'o kɛ sariya ye ولكن nka الذين maa minnu sa كفروا maa minnu kafiriyara يفترون olu الكذب bɛ nkalon tigɛ Ala Allah. ka da Alahu taala kan وأكثرهم o so caman bɛ لا yen u يعقلون tɛ hakili sɔrɔ وإذا ma min قيل n'u ko لهم kafiri ninnu تعالوا aw kana إلى ما ka taa fɛn ma أنزل الله ala ye fɛn min jigin وإلى a ye الرسول na ala kɛra ka kiiri ma u قالوا b'a f'i ye Hasbuna. asibuna ma fɛn ye anw wasa وجدنا an آباءنا y'an faw sɔrɔ ale ye fɛn min kan آه. yala u bɛ u ye fa sɔrɔ fɛn min o b'u wasa wa ولو كان آباؤهم hali n'u faw kun kɛra La ya'lamuna shay'an n'u tɛ foyi dɔn ولا n'u tɛ يهتدون kana ka taa tiɲɛ ma يا أيها الذين ya aw mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara عليكم ne أنفسكم k'i jija i kunkan donni na لا يضركم من maa tɛ se k'aw tɔɔrɔ ضل maa min n'o filila إذا mana min اهتديتم n'aw ye kana sira sɔrɔ مرجعكم bɛɛ k'i jija i kunkan donni na Sayyidina Abubakar ko kira tɛmɛnen kɔ a ko sahabaw ko ne ɲɛ b'aw la aya dɔ jiginnen bɛ aw ka tile bɛ ka aya in bila bila min na a ma s'o ma fɔlɔ ko wagati kuranɛ ye kitabu de ye fɛn min tɛmɛna a b'o ɲɛf'i ye i bɛ min na don min a b'o ɲɛf'i ye min bɛ n'i kɔfɛ a b'o ɲɛf'i ye a ko nin aya ye a b'an kɔfɛ a bɛ na a ma se fɔlɔ n'a wagati sera ni maa min sera ka sabali o don i ka diinɛ kan a bɛ komi maa min sera ka sabali tasuma kami kan i sigilen bɛ tasuma kami kan i tɛgɛ falen b'a la i sera k'i tɛgɛ kuru a kan a bɛ komi o cogo de a ko ni maa min sera k'o kɛ aw sisan sabaw aw maa 50 ka baraji de bɛ d'a ɲɔgɔn kelen ma mɔgɔ kelen ma a ko n'an m'o dɔn a ko a ye ala bato don dɔ bɛ na i bɛna ye bakiliya gɛlɛn o de bɛna maaw bɛ tugu bakiliya gɛlɛn kɔ i bɛna ye ni dungo bɛ na maaw bɛ tugu ni dungo kɔ i bɛna ye maa kelen kelen bɛ kabakoya a ka hakilina de la n'i ko i bɛ kuma min fɛ wa ni dalen bɛ ɲɛ bɛ na i ɲɛ b'o la wa a ko ala wele fo ka t'o so tuma ma a ko n'o tuma sera a y'a jija yɛrɛ kunkan donni na ni maa min sera ka sabali o don o k'o don ma ko ayyamu sabri ko sabali don ni maa min sera ka sabali aw sahaba cɛ 50 baraji de bɛ d'a tigilamaa ma an b'o waati de la sisan Allahu akbar marji'ukum marji'ukum han kantigɛli tɛ ba fɛn bamananw fɛn si kantigɛli t'a si la hali n'a a bɛ mɛn jiri kan k'a sɔrɔ a ma don ji rɔ kantigɛli t'a la bama bɛ ten a korokara de o ye jirikan ta ye taw de bɛ yen o de ye jirɔ ta ye ɔ n'i ye taw salen sɔrɔ i b'o dun korokara o ye jirikan ta de o tɛ jirɔ ta ye o bɛ dun o tɛ dun fo i k'a kantigɛ Allahu akbar marji'ukum aw seginyɔrɔ ila Allah o bɛ ka taa Allahu ta'ala de ma aw bɛɛ lajɛlen wa yunabbi'ukum Ala bɛna aw kibaruya ni fɛn ye kuntum aw تعملون ala fɛn min baara bɛna aw sara n'o ye يا أيها الذين ya aw mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara شهادة بينكم aw ni ɲɔgɔn cɛ seereya إذا ma min حضر الموت ni saya sababu hadarila أحدكم aw sɔ kelen na إن الوصية n'i b'a fɛ ka kɛ wasu ye ni bɛna wasuya kɛ o tuma اثنان o de i bɛ cɛ fila de kɛ seere ye ذوا عدل cɛ fila min ye tilennenya dunge fila ye kabini منكم aw silamɛw la أو o n'a آخران ka maa fila wɛrɛ kɛ seerew ye من غيركم kabini aw tadana n'o ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye n'a y'a diya a bɛ se ka yahudiya walima nasara diinɛ fila إن ni أنتم Tamimu Dari ale o ka kisa de ye nin ye ale bɔra Tamimu Dari ni a y'a sɔrɔ a bɛ kerecɛnya la fɔlɔ a ma don silamɛya la Tamimu Dari o bɔra o taara voyage la Shami taalen a y'a sɔrɔ Amru bin Asi ka o ka jɔnkɛ dɔ taalen bɛ n'a ka marchandise ye o nɔfɛ bon Tamimu Dari gurupu bɛ yen jɔnkɛ in nana bana sani k'a bana bana kɛlen a sɔmina a ye lɛtiri dilan ale ye lɛtiri dilan fɛn min b'a bolo a y'a bɛɛ sɛbɛn lɛtiri in kɔnɔ ka tila k'o kuru k'o sɔɔri minɛn na a m'o di nɔfɛmɔgɔw ma olu t'o kalama parce que a ye lɛtiri bila yɔrɔ la n'u nana so ni minɛn dira somɔgɔw ma n'a dayɛlɛla o bɛ lɛtiri in ɲɛ lɛtiri b'o yɔrɔ min na ale na a bɛna sa tuma a y'olu wele n'u taara k'a ka minɛn di a somɔgɔw ma bana min y'ale sɔrɔ yan a sara yan na u k'o f'u ye lɛtiri dilen olu fɛnɛ taara mun kɛ olu taara minɛn foni ka minɛn lajɛ u ye barada dɔ sɔrɔ minɛn kɔnɔ warijɛ don a sɔngɔ ka ca kosɛbɛ olu y'o dɛn k'o bɔ k'o feere o m'a feere u y'a san yɔrɔ min dɛ o nana n'a ye u bolo Madinɛ ka n'a feere Madinɛ tuma min n'u sera u taara ninnu fɛ yen ka minɛn d'u ma minɛn dilen olu y'a ye minɛn in dɔ b'a jɛ o ye wele kɛ ala kira yɔrɔ wele kɛ ala kira yɔrɔ ninnu fila nan'i kali olu y'u kali tuma min fɛ minɛn nana taa ye kɔfɛ minɛn lakodɔnna ka sɔrɔ a ma ye o kɔfɛ minɛn nana taa ye minɛn yelen maa min bolo ko cɛ ko nin t'an ka jamana minɛn ye e ye nin sɔrɔ cogo di a ko karisa anw de nana ka na feere ma bɔli min kɛra Sami ninnu fana wulila kɔrɔ Amru bin Asi wuli ka na ala kira sɛgɛrɛ ka na kuma ɲɛfɔ ɔ ko bɛna tɛmɛ cogo min na sa a bɛn'o de ɲɛfɔ an ye إن أنتم ma min aw ضربتم n'aw taamana في الأرض dugukolo kan فأصابتكم musibatu مصيبة limawti الموت saya masiba y'aw sɔrɔ ye تحبسونهما a b'o seere fila lajɔ من بعد الصلاة dansara seli bannen kɔ ويقسمان seere fila in b'i kali Billahi ni Allahu ta'ala إن ye أرتبتم n'a sɔrɔ n'aw sigara لا نشتري ثمنا u b'a fɔ k'anw tɛ sɔngɔ falen ni Allahu ta'ala ye ولو كان an bɛ kali maa min ye hali n'a tigilamaa ذا kɛra an قربى balima surun de ye ولا نكتم شهادة شهادة الله Bi kalubaw k'anw da la ka seereya dogo. Inna anw idan anw sɔnna ka seereya dogo. Anw na kɛ jurumutɔw dɛ. N'u na yingi u ka kalili kɔfɛ. Ala annahuma. K'a fɔ cɛ fila in. K'u fila ye jurumu tigɛ ka ŋɛɲɛ k'a fɔ k'u y'u kali nkalon kan. Fa akharani. Seere fila wɛrɛ bɛna jɔ. Yaqumani. Olu bɛna jɔ. Maqamahuma. Ninnu fila dɔyɔrɔ la. Allazina. Kabini maaw la. Waratuna. O b'i kali n'Ala ye ko seere fila fɔlɔ k'olu de ye janfa kɛ u b'a fɔ ko anw ka seereya. Ahaqu. O de ka kan ni minɛni ye. Min shahadatihima. Seere fila fɔlɔ in ka seereya kan. Wama. Wama atadayna anw ma yaada. Inna. Anw. Izan. N'anw sɔnna ka yaada. Lamina zalimina. Lamina zalimina kɛ tɔɲɔnibagaw dɔ ye. Zalika. Nin kɛlen Amr ibn al-As ka maaw y'i kali. Kalilen min kɛ ani maa wɛrɛ olu de tun ka surun banbagatɔ la u ye fɛn la nɛgɛli nɛgɛ warijɛ baaralen o y'a segin u ma ka ninnu ka seere juguya ani u ka danayabaliya k'o yira maaw la o don adamaden tun b'a yɛrɛ faga o kosɔn ka taa sɔrɔ la ko janfanti don maa tun b'i yɛrɛ faga o kosɔn. Allahu akbar. Bila ka min f'i ye n'o ye kalili laseginni ye. Adina. O de ka surun. An ya'tu. Seerew ka na. Bi shahadati. Seereya ye. Ala wajhiha. A ɲɛni k'a cogo la. Aw yakhafu. Walima seerew ka siran. An turadda aymanu. Kan na kalili dɔ lasegin. Ba'da aymanihim. Ka kalili tɛmɛnen kɔ. Wattaqullah. Silamɛ a ye siran Ala ɲɛ a ka janfa ye k'a to yen. Wasma'u. U b'aw yamaru ni min ye a k'o mɛn. Wallah. Ala. La yahdi al-qawma. Ala tɛ maaw kana. Al-fasiqina. Maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ la. Yawma. E ka don ko suma. Yajma'u Allahu ar-rusula. Ala bɛna kira bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan. Wa yaqul. Ala b'i kanto kira bɛɛ ma. Maza. Fɛn kelen pe jumɛn don. Jibitu n'a ka mantonw y'a jaabi n'o ye. Aw nana a ka mantonw ma a ye ne Ala f'u ye u y'aw jaabi ni kumakan jumɛn ye. Ni nin kɛra min fɔ. Qalu. Kiraw b'a fɔ. La ilma. Dɔnniya tɛ. Lana. Anw ɲɛ b'a sɔrɔ alikiyama jɔ siran. Ala ka masaya ɲɛ siran. Kira bɛɛ bɛ siran. A bɛɛ. Ko Muhammadu Rasul. Sallallahu Baara kɛra kelen pe. Allahu akbar. Innaka. I k'a dɔn e Alahu taala. Anta. E tigi tigi. Allamul ghuyub. E ye ko dogolenw dɔnbaga jɔnjɔn ye. E ka wagati ko suma. Qala Allah. Ni Alahu taala ko. Ya Isa. Ya Isa wo. Ibna Maryama. E min ye Mariyama den ye. Ni e ka ne masa ka nɛɛma ko suma. Alayka. N ye nɛɛma min k'i ma o dɔn ye. Wa ala walidatika. Ani n ye nɛɛma min d'i ba ma o dɔn ye. Wagati min. Ayyatuka. Ni ne ye e sɛmɛntiya. Bi ruhul qudsi. Ni saniya ka ni ye n'o ye Seydina Jibirili ye. Tukallimu nnaasa. Ne ka kuma maaw fɛ. Bil mahdi. K'i denmisɛnma to bamanan kɔnɔ. Wa kahlan. Ani kabanankɔrɔlama. E ka wagati ko suma. Allamtuka alkitaba. Ne ye e kalan kitabu la. Wal hikmata. Ani ko dɔn. Wa tawrata. Ni e kalan tawureta la. Wal injila. Ni e kalan linjila la. E ka wagati ko suma. Takhluqu. Ma min n'i bɛ dali kɛ. Min at-tin. Ka bɔ bɔgɔ la. Fi hay'ati tayri. I n'a fɔ kɔnɔ sawuraya cogo. Ni o kɛra ni Ala ka jɛ ye. Wa tanfukhu. I b'i da fiɲɛ fiyɛ. Fiha. Bɔgɔ in dilanlen na. Fatakunu. Bɔgɔ in bɛ kɛ. Ta'iran. Kɔnɔ ye a bɛ pan. Bi idhni. Ni Alahu taala ka jɛ ye. Wa tubri'u al-akmaha. Tuma min ni e bɛ kolokoto bajo n'i b'o kɛnɛya. Wal abrasa. Ani bagitɔ n'i b'o kɛnɛya. Bi idhni ni Alahu taala ka jɛ ye. Wa Ani wagati min. tukhrijul mawta. N'i tun bɛ su bɔ u ka kaburu kɔnɔ o ɲɛnama. Bi idhni. Ni Alahu taala ka jɛ ye. Wa Ani wagati min. kafartu. Israila ni masaw taala ye bani Israilakaw bolo sɔ minɛ. Anka. Ka bɔ i ma tuma minnu hamina ni fagali ye. Wagati min. Jitahum. N'i nan'u ma. Bil bayyinati. Ni dalilu jɛlenw ye. Wa qala allazina. Maaw ko. Kafaru. Maa minnu kafiriyara. Kabini bani Israilakaw la. In hadha. Isa nalen filɛ ni min ye o ma kɛ dɔwɛrɛ ye. Illa sihrun. Fɔ kɔrɔtɛ don. Mubinun. Kɔrɔtɛ min n'o bangenen bɛ. Wa E ka wagati ko suma. awhaytu. Ne ye wahayi kɛ. Ila al-hawariyina. Ka taa hawariyinaw ma. An aminu. Ne ko olu b'aw ka limaniya. Ni Alahu taala ye. Wa bi rasuli. Ani ka ciden Isa ye. Qalu. Hawariyinaw ko. Amanna. Anw limaniya n'u fila ye. Washhad. Ala ye ka seereya. Bi annana. Ka fɔ anw hawariyinaw. Muslimun. Anw kɛra yɛrɛkundibaga ye i ma. Fɛn o fɛn nana ni Ala ka jɔn ɲɛnama a bɛ muslimu na ye. A bɛɛ. Isa ko ale ye muslimu ye. Musa ko ale ye muslimu ye. Hawariyinaw ko k'olu ye muslimu ye. Ala ko cogo di? Wagati min قال ni الحواريون hawariyinaw ko يا عيسى ya Isa o ابن مريم min ye Mariyama den ye هل yala ربك i ma fanga bɛ se wa أن ينزل مائدة a ka dumuni minɛn jigin علينا anw kan من السماء ye ka bɔ san na قال nabila Isa k'u ma اتقوا الله a ye sira Ala ɲɛ a kana kabako ɲini Ala fɛ إن كنتم n'aw kɛra مؤمنين n'aw ye mumina kana kabako ɲini Ala fɛ قالوا alu hawariyinaw ko نريد anw an ye a i deli nin na an b'a laɲini de أن an نأكل ka dumuni kɛ منها dumuni minɛ in na تطمئن قلوبنا anw dusukun ka se ka maafagoya ni limaniya ye ونعلم an k'a dɔn أن an an kabako bɛɛ lajɛlen na sababu قد صدقتنا baati y'an tiɲɛtigiya ka kira weleli la ونكون anw na kɛ عليها shahidina seereyabaga dɔw ye من الشاهدين عليها wa nakuna anw bɛ kɛ mina shahidina seerebagaw dɔw ye i عليها ka kiraya kan قال nabila Isa qala Isa Isa ko ابن مريم min ye Mariyama den a y'a sɔrɔ a ye seli ta sa a ye arakan fila seli a y'i jɔ k'i kun biri han ka ɲɛ tugu a bɛna Ala wele a ko cogo di اللهم ya ma ربنا ya anw ma أنزل مائدة e ka dumuni minɛn jigin علينا anw kan من السماء ka bɔ san na تكون عيدا takunu ni dumuni minɛn jigili bɛ kɛ عيدا seli ye لنا anw ye n'a don sera don o na don in bonya an لأولنا ka maa fɔlɔ tɛmɛnenw ye an ka وآخرنا maa laban minnu bɛna kɔfɛ n'a don sera u na se ka don in bonya وآية n'a bɛ kɛ kabako ye min ka kabako ye Alahu taala yɔrɔ yarɔ i ye hakilima de ye i bɛ kuma faamu nabila Isa Ala ka nabi ɲuman tɛ wa o bɛ fɛn ɲini ka bila a ka manton ɲɛ juguman na wa a ko Ala ma ko a ka dumuni minɛn jigin ko dumuni minɛn jigin don bɛna kɛ seli ye olu minnu bɛ yan olu tɛmɛnen kɔ fo ka taa diɲɛ wuli n'a don sera a bɛ kɛ seli ye silamɛw ye o ye dumuni minɛn ye Isa yɛrɛ wololi tɛ dɛ bon Ala kira dira anw ma sallallahu alaihi wa sallam o bangen don yɛrɛ o y'an ka seliba ye bon est ce que a bangena minnu ɲɛna olu taalen kɔ n'anw kun ye fɛti da olu ma anw ni mun bɛ bɔ foyi anw tɛgɛlankolon de tun bɛ bɔ wa Isa ye min bila a ka maaw kɔrɔ Ala kira fɛnɛ y'o ɲɔgɔn de to a ka sa manton bolo ni mawuludu sera a y'a jija a ka Allahumma salli caman kɛ maaw k'a dɔn ko bi don ye donba de ye i b'a ɲɔgɔn min tɛmɛna don min ɲɛ bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la bi k'a bɛ n'o don de sababu ye Isa a y'i ko k'i jɛ ka kasa duloki don a kan na arakan fila seli a y'i kun biri a y'a ɲɛ tugun i kosɔn wa hadihi al-adabu la takhussu Isa nin ladabu tɛ da Isa dɔrɔn ma dɛ bal yanbaghi li kulli da'in mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dugawu kɛ a ka kan i ye fi'luha i ka nin de kɛ i b'i ko fɔlɔ jɛ seli talen ko fini jɛman min b'i bolo n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a nin ko fɔlɔ i ma Ala fasa n'a ye i b'o don i kan na n'i y'o dɔn i bɛ arakan fila seli n'i arakan fila seli i bɛ Ala wele ni kan min ye i b'a weleli daminɛ n'o ye fɔlɔ k'i kun biri sani ka se i ka dugawu kɛli ma لأن إظهار الذل والفاقة في الدعاء من أسباب الإجابة dɔgɔyama o bangeni ani fantanya o yirali duwawu la duwawu kɛtuma o ye duwawu jaabi sababu ɲumanba dɔ de ye duwawu dɔw bɛ yen o tɛ jaabi f'i ka kasi i b'a ɲini ni ɲɛji de ye o bɛ jaabi n'o ɲɛji de kan Allahu akbar an ka taa وارزقنا a don a bɛ sere minnu b'a ka sira jɛlen kan hawari n'o tun b'a ka seli ɲɔgɔn de kɛ n'u b'a la dege han ale y'a bɛɛ o de ka wele jira a bɛɛ kun tɛ b'a kelen bolo Allahu akbar وارزقنا Ala ye k'anw garisɛgɛ وأنت ya Allahu ta'ala خير الرازقين ne garisɛgɛ baga bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ yɛlɛma ye قال الله Isa kelen karin ko masaw taala ko inni i ka dɔn ne ala munazziluha ne ye dumuni minɛn in jiginbaga ye alaykum aw ma faman o de kosɔn mɔgɔ min yakfur ni kafiriyara ba'du dumuni minɛn jiginnen kɔ kabini aw la fa inni ni Allahu taala u'adhibuhu o tigilama lazaba azaban lazabali la la u'adhibuhu ahadan dan do lazaba ɲɔgɔn da maa kan min al-alamin danfɛn bɛɛ lajɛlen na wa o yɔrɔ bɛɛ fanazalatil malaika malikaw jiginna biha ni dumuni minɛn ye mina sabai ka bɔ sanu alayha sab'atu arghifatin buuru kun wolonfila o dalen bɛ plateau kan wa sab'atu ahwatin jɛgɛ wolonfila o dalen bɛ plateau in kan fɛn o fɛn bɛ yen k'u ma fɛn na o bɛɛ dɔ kelen bɛ k'a lakoori a ɲɛnanin kura fo a tuliji bɛ sɛnɛ ka bɔ jigintɔ n'i y'o ye ko n'i ka sun bɛ ɲini ka tiɲɛ maa min n'a jiginna n'a ye o ye u y'a dun f'u fara Abulayi bin Abbas ko a n'a hadiso la ko ni minɛn jiginna ka bɔ sanfɛ a buurulama buuru in ani sogo buuru in sogo don yamaru dir'i ma k'u kana janfa k'a la o kana sini ɲɛsigi bɔ a la o k'a dun dɔrɔn o ye janfa kɛ o ye sini ɲɛsigi bɔ a la ala y'u tuse k'u kɛ warabilenw ni lɛw ye ala m'an bɛnna sababa ma ayiwa an ka taa e ka wagati ko suma wa iz e ka wagati ko suma qala Allah qala Allah ni Allahu ta'ala ko ya Isa ya Isa o ibn Maryama ani jabatɛ ma ani jabatɛ ma ya Isa ya Isa ibn Maryam ye Maryama den ye anta yala e de don Qulta e de ko linnasi maaw ma takhazuni aw ka ne minɛ wa ummiya ani n ba ilahayni k'anw kɛ ala fila ye min duni n'a ma Allahi kɛ ni Allahu ta'ala ye qala ɛ kana girin dɛ ni Isa wulila ka na jɔ patron ye kuma ɲɛsin a ma sa a ka maaw kɛlen bɛ ka kafiriya min kɛ ka mɔgɔw kɛlen bɛ k'a ye komi Isa ye ala den ye a b'a yira olu la den t'ale fɛ fɛn de bɛ se ka y'a la a bɛ kuma Isa fɛ ni fanga ye ni cogo ye a jɔlen a bɛ wɔsi wɔsi bɛɛ ye jeli ye n'i ye ɲaamɛ tan minɔgɔtɔ jɔ ka na don a wɔsi ji la a bɛɛ b'a min k'i fa k'a dɔ to wɔsi bɛɛ ye jeli ye ala b'a fɔ i ye cogo di. qala qala Isa b'a jaabi a y'a sɔrɔ a bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ subhanaka seniya bɛ ye Allahu ta'ala ye ma yakunu a man kan liya ne Isa ye an aqula lama ne ka fɛn fɔ lesa fɛn min fɔli ma kɛ bi hakin n'o ka kan li ne Isa ye in qultu ni ne kɛra qultuhu n'a sɔrɔ ne de y'a f'u ye ko ka ne ni n ba kɛ ala ye faqad alimtahu walayi ala y'o dɔn ma n'a sɔrɔ ne y'a f'u ye e ala y'o dɔn ta'lamu ma e ala bɛ fɛn dɔn fi nafsi ne fɛn min dogolen bɛ ne kɔnɔ e b'o dɔn wala a'lamu ma ne Isa tɛ fɛn dɔn fi nafsika fɛn min dogolen bɛ ala yɔrɔ innaka e Allahu ta'ala Anta an tigitigi allamul ghuyubi e ko dogolen bɛɛ lajɛlen dɔnbaga ŋana ye ma qultu ne ma foyi fɔ Lahum. n ka maaw ye illa ma fa mana kɛ min Amartani. ni yamaru bi ni fɛn min y'o jumɛn ye u'budu ne Allaha k'u ma aw ka ala bato rabbi ala ye ne Isa ma ye wa rabbakum aw ma don wa kunta ala ne kun kɛra Shahidan. ne kun kɛra seere ye alayhim olu kan ma dumtu ma ka sɔrɔ n dumuni bɛ fihim u cɔrɔ falamma mana min tawaffaytani fayitani n'i ye ne minɛ ka t'i ma kunta e ala de kɛra anta e sigi sigi e de kɛra الرقيب garidilibaga ye عليهم jɔn ninnu ka baara la وأنت e Allahu ta'ala شهيد shahidun ye yeli masa ye Ala ala kulli shay'in. ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan إن تعذبهم ala min ye n ka maaw lazaba فإنهم i ka don olu i ka عبادك jɔnw don dɛ وإن تغفر n'i yafara لهم u ma i فإنك ka don e Allahu ta'ala أنت e tigi tigi العزيز ne ye ala olu masa i ka masaya kɔnɔ i ka الحكيم kiri bɛnnen n'i ka baaraw rɔ قال الله Allahu ta'ala ko هذا a ko nin alikiyama don min filɛ يوم بيدوني ينفع الصادقين صدقهم يتوك نفبو نفدوني لهم جنات الجنة فروبا يتوه تجري الأنهار وقولوا مقبله من تحتها الجنة من جفر خالدين على كونه من فيها الجنة فرو أبدا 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 رضي الله على الجنة عنهم كبول ما ورضوا ورفنا الجنة عنه كبول الله تعالى ذلك ذلك على الجسر على الجنة فرو الفوز ودني رب العالمين من قبو لله ملك السماوات لما لما رأي على تاي والأرض دوما كلهم لما رأي على تاي وما فني على تاي فيهن فين بسامولن دوغلو كنو وهو على قدير عندي اسم مساي على كل شيء فنجلن بلا جلنا سورة الأنعام الأنعام كبو سورة مكية مانغادو جنو فلو بانايا سورة الأنعام نبغون كبو سورة مكية مانغادو فناكر وما قدر الله آية سبعة قل تعالوا آية سبعة أبلا جلين آية كما أني آية بورو أني آية دورو والما آية كما بورو أني ورو بسورة منو بسم الله أني كلام ده من الله تعالى الرحمن ينما الله بولن تجي الله تعالى الرحيم لا رأينا كرجال لين تجي دو الحمد تنوناني سبت لي لله الله تعالى الذي مسمي خلق السماوات مسمي سامولون فلادا والأرض أيدكم أكلولون فلادا وجعل الظلمات أيد بوك والنور أن النور ثم وتمنين الذين ما منهم كفروا نولو كافر يرى بربهم برنو ماي يعدلون قلت افلام فيا الله تعالى من سورة ale bɛɛ de jiginna ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ malikaw jigintɔ n'a ye mankan wulilen bɛ k'a jɔ malikaw mankan fɛ a jiginna su min kɔrɔ u ye mɔgɔw wele k'a sigi o su bɛɛ Allahu akbar huwa ala الذي ale de ye masa ye خلقكم ala de ye aw da من طين ka bɔ bɔgɔ la ثم o tɛmɛnen kɔ قضى أجلا a ye tijali ci kiri tigɛ ka bila وأجل tijali wɛrɛ bɛ yen مسمى o kɛra tɔgɔ wele fɛn ye o bɛ ala yɔrɔ o y'aw kun ni ta ye ثم o tɛmɛnen kɔ أنتم aw kafiru تمترون aw sigalen bɛ alikɛmɛ kun ni na halisa وهو n'i ma ala dɔn الله ale de ye kamanagan masa في ye السماوات sankolo wolonfila la وفي الأرض ani dugumakolo wolonfila kan يعلم aw سركم ka gundo ala b'o dɔn وجهركم a ka bange ala b'o dɔn ويعلم ala ما bɛ fɛn dɔn تكسبون ala bɛ fɛn min baara وما تأتيهم na ma kɛ man kafiruw ma من آية kabini kabako la من ya آيات sira bi ربهم kabini u ma ka kabako baden ninnu na إلا كانوا f'olu kun kɛra موردين kɔnibagaw ye عنها kabako ko ninnu ma وقد كذبوا wallahi mankaw ye nkalontigɛli kɛ بالحق tiɲɛ ye lamma tuma min جاءهم ni tiɲɛ ye nan'u ma فسوف wajibi don يأتيهم أنباء ما kibaruya kɔfɛn kibaruya laban minnu ma كانوا kɛra يستهزئون yɛlɛ bɔnna kɛ به silamɛya min o bɛna fɔ laban ye ألم يروا yala man kafiruw ma ye wa كم jeli jeli don أهلكنا anw masa y'o halaki من ka قبلهم k'olu ɲɛ من قرن kabini filankuluw la مكناهم anw masa y'o filankulu ninnu ma fɔya في الأرض dugukolo kan ni fanga ni yiriwali ye ما fɛn ma fɛn na لم نمكن n'an m'o ma fɔya kɛ Lakum. aw man kafiruw ye وأرسلنا السماء anw masa ye sanji ci مدرارا olu ma midirara ni suuli caman na وجعلنا الأنهار anw masa ye kɔfɔlon kɛ تجري o bɛ boli من تحتهم o fɔlɔ kafiruw ka sanso jukɔrɔ فأهلكناهم anw y'u halaki بذنوبهم n'u ka jurumu sababu ye وأنشأنا karnan an ye jamakulu wɛrɛ sindi من olu بعدهم halakilen kɔ آخرين an ye jamakulu wɛrɛw ye ولو نزلنا كتابا a mana kɛ n'anw masa k'u ye kitabu jigin عليك e Muhamadu kan في قرطاس n'a sɛbɛn papiye rɔ فلمسوه ni kafiruw magar'o la بأيديهم u bolo yɛrɛ ye فقال o الذين n'a sɛbɛn maaw kun b'a fɔ كفروا maa minnu kafiriyara إن هذا baw ko nin kuranɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye سحر sirun ko kɔrɔtɛ don مبين min bangenen bɛ وقالوا maa kafiruw ko ko kura أنزل malako a mana kɛ n'u kun ye malika de jigin Muhamadu kan ملكا wallahi n'a sɔrɔ anw masa ye malika de jigin kan u bɛna halakili koɲɛ u bɛna o kiiri tigɛ ka ban o O tɛmɛnen kɔ olu ɲɛnafilɛ ni tubili ye a mana kɛ an bɛ fɛn min cɛ min jigin kan n'an y'a cɛ in kɛ n'an kun y'a kɛ malikɛ ye an kun b'a kɛ arajulan cɛ de ye dɛ n'a kun kɛra cɛ ye wala labasina ma an kun na fɛn ɲagami don kafiriw kan yɛrɛ ye fɛn min ɲagami d'u yɛrɛ ma maa min fililen don ni kuma ye ni ninnu fɔ dɔrɔn i dɔ fara a kun wala labasina alayhim ma yalbisun fɛn bɛ mɔgɔ bolo bisigiya la ni ye dɔ wɛrɛ fɔ a dɔrɔn o bisigiya kelen de minɛ. الله أكبر ولقد استهزئ والله كافر يلبونك برسل نكرا شامن من قبلك محمد فحاق ما فنجنا لمويه ما يلبونك من نكرا نونا كانوا ترى يستهزئون يلبونك به لازم يا يسرا يا محمد عفوي سيروا أو كتاما الذي دوكلوكا وتمنوا انظروا قبل كيف شومي كان عاقبة المكذبين نقول لك بوا كل بنجرة مني قل يا محمد عفو لمن ما فين جن في تاي السماوات فين ولو لا كل جن تادو والأرض فين بدك ما كل ولو لا كل جن قال وجن تادو قل عفوي إنه ما فين جابي ديما لا وقال تادو كتب رحمة عليه هنا واجبية على نفسه لكم لا أجمعنكم والله يا لبنا وفرنيون إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ولهم ما سكن في الليل والنهار وهو على السميع من مساي جونغ فوتالا العليم من مساي نوغا باركتاي قل يا محمد أبو ما غافروا غير الله أتخذ وليا يا نيغا بشباب نوا غير الله مي الله تعالى تنين نبو بتو فاطر السماوات الذي سامولو بلاد باي شولا ما مدلي كمين يونغ والذي دوما كلو بلاد باي على شولا ما مدلي كمين يونغ وهو على يطعم مال دمني ولا يطعم ما تعالى دمني قل يا محمد أخوي إني محمد أمرت إني يا مرو أن أكون أول من موت فلفلي أسلم ما منو سلاميرا من بينا ولا تكونن كل ما فيك نشأ من المشركين نفلنقودي قل يا محمد أخوي إني محمد أخاف بسرعة إن عصيت ربي إما يا مرو كان صفا عذاب يوم عظيم دم يدوم بين القيامة الدنيا من مهو يسرف نو إلا زبين جن عنه ما مما يوم القيامة فقد رحمه الله الله تعالى إن الناس كلام لا وذلك ما مي إلا زبد جنك هو ما مي موت كلام الفوز ودين يرسل المبين يرسل منه بغنم وإن يمسسك الله والله إن الله تعالى إيه محمد مسالي بدر تورينا ابن بليلة والما يفنى بليلة ولا كاشف له إلا هو قال الله تعالى كلمة بل ما كان نفع نامي يسر ما استجع تقبيل لنا على كرة جماعي اسمع على ولي تعالى بتقبيل لا أمود فيك الله وين ني على ولي تعالى تقبيل لا الله أكبر وإن يمسسك على مثلا بخير ني بخير نهاري فهو هو على قدير عليه سمساي على كل شيء يبنغين بلا جيلينغا هو على القاهر كربل مساي فوق عباده كجون سانو وهو على الحكيم اللي كيري بنين لا قدام بونشرو الخبير بنو نبك سونا ني كرغاناي قل يا محمد عفوي أي شيء يلا فهم بيوا أكبر نو كبو شهادة شيريالا قل يا محمد عفوي الله الله تعالى شهيد الذي شيري بيني وبينكم أوجه وأوهي هذا القرآن وين القرآن وهي إلي كان محمد ما تنذركم مزون بابا علي القرآن ومن أني قام بابا علي بلاغ القرآن كان سلام ما مما فإنكم يلا أوددوا تشهدون أبزون الشريعة أن إلهكم كفو على وربي ما لا أخرى على وري يا محمد أخوي لا أشهد كنت الشريعة يا محمد أخوي إنما هو إنما على كوني إله الذي ماي واحد ما في وإنني يا محمد بريء نبار لما مما وفين قولوا يشركون من يعلم الذين ما منهم آتيناهم الكتاب ما كتاب ودي كافر مما يعرفونه كل محمد ودو كما إن فتشوا يعرفون أبناءهم دينغ ودو الذين ما منهم خسروا أنفسهم لولو يركم بني هم لا لا يؤمنون كل من أين قرآن ومن جندو أظلم نور كتير ممن كتمن ماكا افترى كذبا من قالون دي على الله على الله تعالى نيكو جيون على الله أو كذب ما مين قالون دي بآياته القرآن آية إنه كادو كوني لا يفلح الظالمون كنت كده كنت ينبو تكشي ويوم دومي ناشرهم نوم من أدمى دي برانيونغا جميعا بلا جيلين ثم وتمنونغو نقول للذين ما من يبلغ وياك أين شركاؤكم أيوة أرجع يوم بلو بمني الذين بلو منو كنتم ما أكون جارا تزعمون ما كنا كما فوقولي على جيوني ثم وتمنونغو لم تكن فتنة لم تكن في مترك فتنتهم وكجر بناي إلا أن قالوا كافر بيكو والله ينكل على الله ربنا من أمي ما كنا مشركين نفلمقوي والله ربنا ما كنا مشركين على وجهه انظر يا محمد قبل لك كيف شومي كذبوا نين قالون دي على أنفسهم كنا وضل ما فهم بلا جيدين تنونا عنهم كابوما كانوا كيرا يفترون بجو من قالون دي كدالا لا كوي على من منهم مغوب ما كافر ولا يستمع وبلا من جاء إليك كثير من ابن القرآن كالوبال لما وجعلنا أكنة أو مسيدة ولمبري على قلوبهم ودسكون لا أن يفقهوا في القرآن فهميا ووقرا أن يكونوا كشوري في آذانهم كل دين كانوا وإن يروا في القرآن لما وإن يروا دون الشبه كافر سرانيوي على كلا كلا ما إنه يتمنى توقف قناة ما سنين شكرا يا أحمد أنا يوم سنين شو عم يوم منهم بورا نو كسو كلا رجع سر بس ولا كلا كسو كمان كنا تبي بسولا كلا جل ما بك قرآن كلام نيا لك قرآن كلام جم استيقظ تاور يسلم يكافر يتسا يا أكل كلام يسلم يكافر يتسا وليه كلام مني وليه بيسي أنا بدون من الناس لا دمنا أبلا فجر كنا شفنا فجر كنا ترى أبلا ولبورا سكون بتاسو نانيون كون بخربالا إيه أدو نكمل كمل لما إيه كاسا كمل لما كاسا أدو إيه أنا إيه كمل لما كمل لما ولا يوم ولا كاسي كوتش أنا نية كنت جبوي دمترونا نعم يلا كلا كلام كلام على لما بغاي وتنا يا وتنيرو كاين ما عمي مونغا فانا نانيو ورقة بلي أنا نانيو ورقة ماشي ويا ويا وترى شوف لنا وترى ريون ريون بنادرون ولا بكتا دوكو ما إلا يرسل يوم تو تعلم به كنت تريد ما تسين لما أنا تري سيكا كقرآن كلام قال لما نفرتي سيكا لما نفرتي سيكا لما كلام بانا كوب دنيون كم وينيون بلوم من فانغزا الكابلا تشتغل كتان كلي أنا جولا فان أدل من قبل أمسان كلام جولا فان أدل من قبل مين وين دك كسرك جرو يا الله أكبر وإن يروا نو ينيك كل آية كما كو كبولا لا يؤمنون تلمانيا بها لا يؤمنون لا يؤمنون لا يؤمنون تلمانيا نوي والله المفروض هل يا مامي جاءوك نونني سجرة يجادلونك يقول الذين أو بافو كفروا ما من غابريالا إن هذا من قرآن ما كدورة إلا أساطير الأولين وهم ما غافروا ينهون وهم فتانيا عنه كبوالا كرا تورو لما وينعون ربي يرجع عنه كبوانو من لما وإن يهلكون Ko maa tɛ se ka s'i ma min ka di a kɛ nka ne yɛrɛ tɛ far'i kan dɛ ne yɛrɛ tɛ far'i kan a binaakɛ n'o ye fɛn ye Abu Talibi ye Abu Talibi ale ala kɛra fa somayɛlɛmana ka sɔrɔ ba la jɔlen bɛ ni kira ye kalo 2 a jiginnen ba somayɛlɛmana ka sɔrɔ kira si bɛ san 6 a taara Abdulmutalibi fɛ yen a taara Abdulmutalibi fɛ yen o somayɛlɛmana k'a sɔrɔ a si bɛ san 8 o san 8 kɔnɔ a taara ka taa di Seydina Ali fa ma Seydina Ali fa o k'a lamɔ a lamɔ n'o de bolo fo ka taa si se san 40 ma kiraya ka d'a ma kiraya dilen kɔ a tor'o bolo fo ka taa kira si se san 50 ani san 6 san 1 ma o tuma san 11 a y'o kɛ Seydina Ali fa fɛ yen kiraya dilen kɔ o kɔnɔ Seydina Ali fa bɛ to k'a fɔ a ma a ko n den min ka di ye o kɛ maa tɛ se k'a ɲɛ ŋɛnɛ sigi la ni maa min y'a bolokɔniden si la n bɛ n bolokɔniden ta si a kelen na fɛn fɛn ka di ye a kɛ n'o tɛ a yɛrɛ ma sɔn a tora sa a bɛ yen makankaw bɛ to ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u ka dugutigi de ye Seydina Ali fa ye hayiba b'a kan komi ani ala kɛra fa bɔra kɔnɔ wolo kelen kɔnɔ o ko cɛ kelen kɔsɔrɔw don hayiba min b'a kan ni kira ye ko kɛ n'o ma bɛn makankaw u bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka na ala kira sɛgɛrɛ Seydina Ali fa sɛgɛrɛ ko ka kira wele ka na a kana kuma u ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a wele ka na o don la a bɛn'u sigilen sɔrɔ a y'i pan bɛɛ kunna ka fila tɛgɛ su kelen kɔnɔ wisi fila tɛ su kelen kɔnɔ i ka seli ni mɔgɔw ye o de baraji ka bɔ parce que e muso dɔw bɛ yen n'e ma seli n'o ye o tɛna sɔrɔ ka kɛ i den dɔw bɛ yen o tɛna sɔrɔ ka kɛ i denmisɛnnin minnu bɛ yen olu b'a sɔrɔli min kɛ ka kɛ o bɛ ka bila e de ɲɛ n'a tigi balokuyara don min a ye baraji bato minnu kɛ o bɛna tila e ni a den ba cɛ i niyɔrɔ ka ca o la ka sɔrɔ a balikuya ka sɔrɔ denmisɛn balikuya a bɛ seli o seli kɛ a b'a fɔ ala k'o kɛ baraji tɛ denmisɛn y'a si la a tɛna se a baraji bɛɛ maralen bɛ n'a balokuyara don min dɔrɔn o bɛ baraji tila 3 ye o bɛ 2 di ba ma ka 1 di fa ma. Allahu akbar. La yu'akhidhukum Allah. Allahu ta'ala tɛ aw minɛ. Billahi. Ni batara kalli ye. Fi aymanikum. Aw kallu la. Walakin. Nka sa. Yu'akhidhukum ala b'aw minɛ. Bima. Ni fɛn de ye. Akhadtum al-aymana. Al-aymana k'o kɛ kalli yɛrɛ yɛrɛ ye. I ka batara ka fɔ nka cɛ walayi ka ca. I tɛ minɛ o t'i minɛ o ma. Ni ko nana kɛ sɛbɛ ye sa ayiwa ko nin ko in nin ye nin tɛ tulokɛla nin ye dɛ walahi bilahi ladi la ilaha illa n'i ye nin fɔ dɔrɔn o kɛra sɛbɛ ye n'i ko ko n bɛ nin kɛ n'i ye nin kalili kɛ n'i m'o kɛ i m'a kafara bɔ n ko i tɛ nin kɛ n'i nana t'o kɛ i ma kafara bɔ a to bɛ mɛlɛkɛw ye ko a y'i kali ne ala minɛ ne t'a bolo da la nka sa n bɛna a yira la n ko n b'a kalama ka tɛmɛ a yɛrɛ kan a y'o mɛlɛkɛw ye karisa garisɛgɛ adamadenw bɛ garisɛgɛ de gɛn walima garisɛgɛ wuli ka n'i sɛgɛrɛ ni garisɛgɛ min wuli tɔgɔ la k'a bɛna s'i ma n'u y'i ɲininka k'i bɛ so kɔnɔ u b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma k'e b'a fɔ a tɛ s'e ma i ka kalili in kosɔn n'i wulila garisɛgɛ in nɔfɛ ni sanni feere fɛn don n'i sera fɛn sinna sisan i bɛna tɔnɔ sɔrɔ a la n'i surunyana fɛn n'a bɛ nin ka kɛ u bɛ jɛ a la ka di dɔ ma i bɛ n'i sigi mɔnɛnen ala b'a fɔ i m'i talo yɔrɔ dɔn halisa o i m'i talo yɔrɔ dɔn n'i talo yɔrɔ dɔn i bɛ segin i kɔ yɔrɔ bɛɛ i bɛ kafara bɔ o de kosɔn n bɛna fɔ sisan sisan mɔgɔ min an bɛɛ kalo o kalo an kelen kelen bɛ kɛ ka di kafara kelen kelen bɔ kalo o kalo an kelen kelen bɛɛ parce que e b'i kali sisan e t'a dɔn kali k'e bɛ nin ko sira kɛ a ma kɛ e bolo i bɛna ɲinɛ ala bɛna o ɲɛf'i ye sisan. Allahu akbar. Fa kafaratuhu. Ni maa min ye i kali ala la ko n tɛ nin kɛ walima n bɛ nin kɛ ni kalili tiɲɛn'i bolo a kafara. It'amu asharati masakina. O ye misikina cɛ 10 dumuni ye misikina kelen o kelen mure kelen kelen da kelen kelen bɛɛ ma jɛlen ma.